Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ professeur Usman Erik Jakite. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na o tɛ kalo tile 19 ka taa bila karidon na o tɛ kalo tile 25. Dolo jate la doloba 2 o de nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni o ye samiya kalo 2nan dolo ale ni samiya kalo 3nan dolo. O b'a yira k'a fɔ tile ale ni soleil ale ni mercure donc nunu fila shamsu ni arabu b'a wele ten ale ni utarid ni doloba 2 olu de nɔrɔ barikalen don. O b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'Ala sɔnna an bɛna don samiya kalo 3nan kɔnɔ. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni soden funteni kalo fɔlɔ denw belew nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wasaw ale ni kunkɔrɔtaw bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman bɛna na fɔ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na olu tɛna kɛ wulikajɔ jugu ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka na bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ jumadon kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn o tɛ kalo tile 22 ma ale ni alamusa don alamusa ale ni juma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka waleyaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw bɛna bɔta minnu kɛ aw bɛna sɔrɔ minnu bɔ aw bɛ se ka na olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a bɛ se sɔrɔ kuraw a bɛ se k'olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kumakan minnu bɛna na fɔ aw ye mɔgɔ bɛna na gɛrɛ aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna essayer ka se ka nata aw bololafɛnw nɔfɛ n'aw ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛ aw ka se ka jateminɛw kɛ jama minnu kundalen don aw kan olu natalen don aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ kamasɔrɔ layiduka minnu bɛna na taa aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la walima kuma ɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun laban daminɛ yɔrɔ wagatiw la olu caman bɛna na bɔ a sira fɛ hali aw ka wulikajɔw olu caman bɛna na bɔ a sira fɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ samedi don n'o bɛ bɛn o tɛ kalo tile 24 ma ale ni kari don n'o bɛ bɛn o tɛ kalo tile 25 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw janfa wale minnu kun sigilen don aw kama nin dɔgɔkun kɔnɔna na lagosi bɛna o janfa wale ninnu sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ lakananen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu b'aw ka ko la kosɛbɛ dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa mɔgɔ minnu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na balawu mɔgɔw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka jateminɛw caman kɛ kamasɔrɔ n'aw ko aw bɛ ko ta ni dusu ye dɔrɔn i bɛna ye gɛlɛya bɛ se ka bonya aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma n'a bɛ waleya kɛ aw ka se ka jateminɛw k'olu banba ka ɲɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ o la kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu fanga ka bon aw ka sira kan a ka di aw ye aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamuya cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan layidukan minnu bɛna na taa aw ye aw kana aw jigi da olu kan olu bɛna se ka kɛ layidukan fu ye layidukan lagosilenw ye layidukan minnu bɛ yen nɔ ni o tɛna na waleya ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se a y'a ka ko nafamanw olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan de lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina ko olu ka ca kosɛbɛ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna ko kelen min kɛ sira kelen minnu ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛnnen don aw yɛrɛ ma kamasɔrɔ dépense baw olu man di aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ a man di aw ye ka se ka dépense minnu kɛ i bɛna ye dépensew aw bɛna se ka a kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ k'a kɛ cogoya min na dépense inutiles t'aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw hakili dalen don sɔrɔ minnu kan sɔrɔ ninnu bɛna bali ka cun de a ka gɛlɛya ka se ka sɔrɔ ninnu bakuruba sɔrɔ nka aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ olu tɛna kɛ sɔrɔ kumabaw ye minnu bɛ se ka aw la wasa i bɛna ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya walew ale ni janfa walew olu caman de talen don ka ɲɛsin aw ma nka i bɛna ye olu tɛna na sira sɔrɔ ni aw ye baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye aw mago b'a la dɔgɔkun ka tɛmɛ aw bolo cogoya minnu na dɔgɔkun bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ aw sago ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a ɲini cogoya min na nka aw kana fɔ ko aw bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka kɛ aw sago ye n'o tɛ aw ɲuman kɛtɔlama o bɛ se ka taa kɛ aw juguman kɛtɔla o bɛ se ka taa kɛ juguman ye aw bolo ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo 3nan de vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw kunkɔrɔta bɛ aw ye kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya nafamaw a bɛna olu sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la cikan minnu bɛna nafɔ aw ye olu ye cikan nafamaw ye n'aw bɛ se aw ka se ka dɔ fara aw ka baarakɛtaw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw saliyara fana i b'a ye dɔ bɛna bɔ aw ka sɔrɔ la aw bɛna baara minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabi ɲumanw k'olu de sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balance kawla kalo fɔlɔ denw balancew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na maloya ko bɛ fan o fan fɛ aw ka yɔrɔ janya ka b'o la aw kana sira jɛngɛnen foyi t'a ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sira o sira tilelen tɛ aw kana aw yɛrɛ bila o siraw kan n'o tɛ aw bɛ se ka taa kumasulu sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ o sira ninnu kan o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ni aw yɛrɛ ye miiriya siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma miiriya minnu bɛ yen nɔ ko minnu bɛ yen nɔ ni aw dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni a ye aw miiri ka se ka hakilina kelenw ta i bɛna ye ka sira kelen ta i bɛna ye o miiriya ninnu olu bɛna sabati i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na n'o tɛ ni aw ma se ka ko kɛcogo la layidukan minnu bɛna na ta aw ye aw yɛrɛ kɔrɔtɔgo jugu layidukan ninnu tɛna bɔ a sira fɛ wa aw kɔrɔtɔgo jugu layidukanw bɛna na kɛ i b'a fɔ layidukan lagosilenw aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw ye sira kelenw ta o bɛna kɛ sababu ye aw ka ɲinifɛnw aw bɛ taa bɔ olu kan yen nɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion diviso denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw kan ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ janfa walew olu kun dalen don aw kan mɔgɔ minnu ni aw bɛna gɛrɛ olu la k'olu y'aw jigilamɔgɔw ye olu de bɛna k'aw juguyabagaw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na bɛɛ tɛ aw jigi ye nin dɔgɔkun kɔnɔ aw ka kunu aw yɛrɛ ye aw kana aw ka kuma sɛbɛlamaw ale aw ka gundola kumaw aw kana olu fɔ bɛɛ lajɛlen ye kamasɔrɔ kunkolo kalifa yɔrɔ caman i bɛ taa da ciba ma ni aw ma farati aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ jugu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ aw fɛ olu de magɛrɛlen don aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don aw mago bɛ sɔrɔ minnu na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sɔrɔ bɛ bali ka cun ka ɲɛsin aw ma aw mago bɛ sɔrɔ ba minnu na a tɛna se ka girin ka olu sɔrɔ nka sɔrɔ bɛ bali ka cun ka ɲɛsin aw ma wa o sɔrɔ minnu bɛna cun ka ɲɛsin aw ma n'a ma se ka ko kɛcogo la fana aw bɛ tila ka kɛ sababu ye k'o bɛɛ yɛrɛ kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛli walew olu fana bɛ aw kun kan yɛrɛkɛli fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na wale kungo olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw bɛna don ko la ko minnu tɛ aw yɛrɛ ka ko laɲinenw ye mɔgɔw bɛ se ka ko minnu sama ka na lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na o de b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko kɛ aw ka se ka jate minɛ ka ɲɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka tagama ka taa don aw yɛrɛ di aw jugulamɔgɔw ma o de b'a yira k'a fɔ sɔrɔ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw
olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Yɔrɔ janfɛ kibaru olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na. Yɔrɔ janfɛ kibaru barakalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka jigiya siraw i bɛna ye jigiya siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ jigiya kuma minnu bɛna na fɔ aw ye, aw b'a fɛ a ka bɔ a sira ma cogoya minnu na, gɛlɛya bɛ se ka don olu la. N'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw ka se ka olu bila ka se ka dɔ wɛrɛ nataw kɔnɔ. Aw kan ka nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ miirili de la ale ni jateminɛ. Ni aw ye nin dɔgɔkun in kɛ miiri ale ni jateminɛ na, a ka ca la wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛna se dɔgɔkun minɛ cogo la ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 kana bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masaso denw. Fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu fanga ka bon aw ka sira kan. Dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. Janfawale caman olu de kun dalen don aw kan. Wulikajɔw bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ layidukan yɛrɛ bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ. O layidukan siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma. O de la i bɛna ye aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛna na fɔ aw ye. Wa aw ka to aw basigi la dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ bonyaw mɔgɔw ka bonyaw o bɛ aw kan. Ni y'aw kelen ka dɔgɔyama min sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ la. Bonya min bɛ aw kan o bonya in de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo lafiya la, hali n'a sɔrɔla sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma. Ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. O de b'a yira k'a fɔ sɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka hakili to aw ka musaka bɔtaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigiso denw. Fo nɛnɛ kalo 2nan denw Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni courage ale ni dusu ye. Nka i bɛna ye a ka gɛlɛn aw ka se ka ɲinifɛnw ka se ka sɔrɔ i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na. Kamasɔrɔ tɛnɛndon dɔrɔn de barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. I bɛna ye dɔgɔkun tɔw fagonnen don ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ aw ka sɛgɛn olu bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi. O de bɛna to dɔgɔkun tɛmɛnenw na aw ye wulikajɔ minnu kɛ, aw ye layidukan minnu ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kabi tɛnɛndon aw ka wuli o kow ma. N'o ye bi tɛnɛn kabi bi tɛnɛn aw ka wuli o ko ninnu ma, o ɲɛɲinini ma ale ni o jaabiw ɲuman sɔrɔli ma. Aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la, kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon n'o bɛ bɛn uti kalo tile 19 ma. Tɛnɛn dɔrɔn de barakalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ma waleya min sɔrɔ ka bɛn ni tɛnɛn ye, dɔgɔkun tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna se ka fagun aw bolo. O de la i bɛna ye k'a fɔ lagosi walew olu caman kun dalen don aw kan. Aw lagosilen don sira caman fɛ nka aw kana o jate. I bɛna ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw yɛrɛ bɛ olu kɛ aw niw ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara aw jugulamɔgɔw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de la i bɛna ye k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye ka jigiya siraw k'olu gɛlɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Garisɛgɛ siraw ka se ka olu fana gɛlɛya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka o n'a ta bɛɛ aw ka kun ni aw yɛrɛ, o de la dɔgɔkun bɛna se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson juguso denw. Poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw dɔrɔn. I bɛna ye mardi don kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ, o bɛna yɛlɛmaw ko fɔ aw ka ko kɔnɔna na. Mercredi fana n'o bɛ bɛn uti kalo tile 21 ma, kalo bɛna sigi aw o bɛɛ lajɛlen bɛ kalo sɔrɔ aw ka so kɔnɔ. O de bɛ ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ dɔrɔn de jali ko fɔ aw la. Aw bɛna yɛlɛma minnu aw b'a fɛ yɛlɛma minnu ka don aw ka ko la, aw b'a fɛ o basigi minnu ka don aw ka ko la, a bɛ se ka o basigi ninnu ta k'a daminɛ mardi ale ni mercredi don. Aw bɛ se ka na yɛlɛma kuraw ale ni jaabi kuraw jaabiw a bɛna olu ye yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. O b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ ye kosɛbɛ. Courage a bɛna dɔgɔkun daminɛ ni courage ye, nka aw ka o courage tɛna kɛ aw bolo courage fu ye, kamasɔrɔ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔrɔ walima dɔgɔkun nataw kɔnɔna na. O de la i bɛna ye k'a fɔ hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu olu ka fariganw fiɲɛw bɛna bɔ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma. Aw ni mɔgɔ minnu ni dalen don dugutaga kan voyagew kan, aw bɛ se k'aw ka voyagew kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. I n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw mardi don ale ni mercredi. Voyage siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin wagati fila kɔnɔna na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. Dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn n'o bɛ bɛn uti kalo tile 19 ma ka taa bila karidon na uti kalo tile 25. O kibaruya de kun ye ka ɲɛsin aw ma ka se ka aw ladɔnnaya nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ don samiya kalo 3nan kɔnɔ.
ni o ye vierge mɔgɔw ka wagati donc o de la i bɛna ye k'a fɔ ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se k'aw ka kibaruya dɔ dolo sira kan dolo bɛ taama cogoya minnu na i ka garisɛgɛ so kɔnɔna na i ka garisɛgɛ koɲɛw bɛ cogo di i ka dolo jumɛn de nana sigi i ka baara koɲɛw dolo jumɛn de fana nana sigi min bɛna i ka banako fɔ donc ka se ka i ka banaw f'i ye i kan ka i janto bana minnu na n'a aw mago b'a ka kibaruya complet la a bɛ se ka an contacter 73 35 28 89 73 35 28 89 an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka mali ja ala k'an ka sɔrɔsiw lakana ala ka u don u jugu kalo dibi la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ